bolla barakɛlaw ka fɛn dilanniw matarafali jɔyɔrɔ ka bon jamana ka yiriwali la. O kama bi gɛrɛ ɲɛsinin don Mali fɛn dilanniw ma n'o bɛ wele ko Made in Mali walikana. Walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ an ye kuma di maliden dɔw ma minnu ka baara ɲɛsinin don o baara in ma. Ne tɔgɔ ye Dramane Kulibali, farafinna tiɲɛ butigi min bɛ Bamako ne de bɛ yen. Donc an ka butigi ba yɛrɛ n'o ye maison mère ye o bɛ Mopti de. An bɛ artisan de. Donc précisément an bɛ perle de kɛ kosɛbɛ kɔnɔ ani bɔgɔlanw. Ani mo an ka laadalafɛnw quoi, an ka artisan fɛn dilanni ninnu sakiw b'o la, samaraw b'a la. An bɛ fɛn minnu feere a bɛɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan. An bɛ récupération plastique kɛ n'o ye samara sɛngɛlen minnu bɛ fili ni ani manani minnu bɛ fili an b'o tɔmɔ o de a ka dugukolo tiɲɛ an b'a bayɛlɛma ka kɛ kɔnɔw ye. Fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo walasa ka jamana ɲɛmaw ani jamanadenw sama ka na Mali fɛn dilanniw sanni ma? Mariam Dambele ale fana ye bololabaarakɛla ye. Wagati dɔ la en moyen de communication c'est vraiment peu, donc an bɛ communication kɛ à travers des réseaux sociaux et mɔgɔw bɛ an ye o sanfɛ o bɛ an dɔn ten, mais pour que k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la ka bɔ a kalama fɛn minnu b'an bolo la, c'est vraiment des choses valeur bɛ minnu na minnu dilanna an fɛ Mali kɔnɔna yan nɔ, o moyen ba tɛ an bolo la walasa ka communiquer ni olu ye o gɛlɛn an ma dɔɔni, mais moyen kelen b'an bolo la ça c'est les réseaux ani wagati dɔw la ni an welela media minnu sanfɛ. Yala minɛ ninnu dilancogo tɛ na ni gɛlɛya ye waati dɔw la, aw bɛ mun kɛ walasa k'u ɲa ka taa fɛ? Abdurahman Kulibali. Mɔgɔ bɛ to ka min signaler an ye k'a fɔ ni défaut min kɛ baara la ni défaut min kɛ baara la, bon an bɛ erreur corriger en fonction de ça, mais problème yɛrɛ ye min pour client yɛrɛ de baara dɔ bɛ yen i b'a kɛ ka ɲɛ mais a prix bɛ gɛlɛya dɔɔni, bon dɔ bɛ yen o y'a ɲɔgɔnna ladege de ye mais i b'a sɔrɔ o ma ɲi o prix ka di dɔɔni, donc n'u y'o min ma ɲi kosɛbɛ n'u y'o san moins cher la o bɛna fɔ k'u bɛ o n'e ta comparer, client dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a essayer k'a ɲɛf'u ɲɛna ka dɛsɛ ni i dusu yɛrɛ ka bon i ni dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na. Mali fɛn dilanniw ka di maliden caman ye bari a bɛ Mali laadalafɛnw don ba la i n'a fɔ Umu Jawara. Ne bɛ sanni kɛ farafinna tiɲɛ la a bɛ wagati jan bɔ, min ye farafinna tiɲɛ diya n ye wa produit de ka ɲi, et puis ni mago bɛ farafinna minɛn fɛn fɛn na n'o ye an ka labɛn ni fɛnw ye i b'a sɔrɔ farafinna tiɲɛ de la. Ne bɛ bɔgɔlanw san u bolo, n bɛ kolonkisɛw san u bolo, an ka farafinna laadalafini bɛɛ lajɛlen ni mago b'a fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ farafinna tiɲɛ de la ɲuman. Ni tun ye bi gɛrɛn ye min lasera Abiba Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ, VOA Bambara.